billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. An bɛ Ala fo k'a barika da masa min sɔnna an ka bi sɔrɔ. An bɛ barika belebele da masa rahamani ye. K'a ɲini masa in fɛ hali bi a k'an to cibaga lahɔrɔma kosɔn sɔlala rasuli. Foli ni tani an b'a di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Aw mana kɛ an filɛla ka aw to yɔrɔ yɔrɔ ko aw bisimila Cherifula TV ale sanfɛla la. O hukumu kɔnɔna la bi an ye wele bila i ka dɔn an ka mɔgɔba dɔw ma. An bɛ se ka jɛ ka masala cogo min na walasa faamuyali aw ni anw kelen kelenna bɛɛ ka o sɔrɔ du kɔnɔna koɲaw la. O de y'a to bi an ye wele bila an ka usaji dɔ ma ni o ye monsieur Kariba Kulibali n'ale ye président de l'association Aïdara ka tariku dɛmɛtɔn. Usaji salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ foyi san bala tan. Alhamdulilayi. Labas. An ye wele bila i ma, i ye wele jaabi, a diyara an ye. Naam. Folikan b'i bolo ka ɲɛsin jama ma yanni émission ka daminɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo Ala tan ko Ala barika da. Ka ɲini Ala fɛ kisi ni nɛɛma caman k'o kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. O kɔfɛ aw minnu yɛrɛ baarakɛlaw ye n b'a fo k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ ka taa bila maa laban na élection yɛrɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo baarakɛla bɛɛ fo. O kɔfɛ n tɛ ɲinɛ n bɛ foli lase an ka seyidi ma Seyidi Cherifu Usmane Madani Haidara a n'a ka denbaya k'u bɛɛ fo a n'a kanubaga ɲuman dɛmɛbaga ɲuman bɛɛ lajɛlen n bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen maa o maa ɲɛ banna an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ni Alakira hɔrɔma ni kuranɛ barika ye sɔli ala Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa o diyara an ye Ala ka an nafa n'a hɔrɔma ye. An b'an ɲɛsin an ba ma Madame Doumbia Ajaratu Traoré. Ale ye président de l'association Aïdara ka tariku dɛmɛtɔn. Ba Ajaratu i ni wula. Somɔgɔw dun? O di baasi tɛ yen. Ayiwa yanni an ka don émission kɔnɔ folikan min b'i bolo. Awɔ. An b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim. An bɛ u ka foli kɛ. I bɛ hakɛ to k'i kan kɔrɔta dɔɔni. An bɛ foli kɛ n b'an filɛbaga jama bɛɛ fo mun b'a lajɛ an b'u fo ka tele mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka foli se an karamɔgɔ ma fo jan bangɔni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kiramantonya la. Ayiwa a diyara an ye. An bɛ foli kɔlasegin aw yɛrɛw ma wele jaabili la. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la aw ye association ye n'o ye Aïdara ka tariku dɛmɛtɔn ye. Usaji. Naam. Mun de la aw ye association in sigi k'a tɔgɔ da Aïdara ka tariku dɛmɛtɔn a sɔrɔla cogo di? Musokɔrɔba min filɛ ni o ye Tanti Ajara Traoré Madame Doumbia. Karabɛnda ale de bɛ émission kɛ Aïdara ka ni o ye Aïdara ka tariku ye. Depuis Moti sigi la fo kana bila yan na ale bɛ ɲinini kɛ Aïdara ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan. O la o bɛ émission min bɛ kɛ ni o ye tɔn sigi ne kun t'a kalama. O la mɔgɔ bɛ u tila téléphone bila mɔgɔ bɛ wele kɛ émission kɔfɛ. Donc musokɔrɔba nin ne mankan mɛn o la ka sɔrɔ ka ne wele ko ne ko ka ɲɛmɔgɔ ye quoi président ye. Ko in sɔrɔla ten ni Ala sɔnna o kɛra ko in daminɛ ye quoi. Ayiwa Ba Ajaratu an bɔra sisan ka Usaji ka kuma lamɛn. Association tariku dɛmɛtɔn a sɔrɔla cogo min na e de kɛra sababu ye ale fana ye a lasɔrɔ k'a sababuya kɛ Ablaye Karabɛnta ka émission ye. Bamananw ko ten teri ye teri ye ale de ye teri bulon fara. Ayiwa association in sigilen tile ka se bi ma. Yali association in a mɔgɔw bɛ Mali dɔrɔn de kɔnɔ yan wa ou bien mɔgɔ wɛrɛw b'aw bolo hali kɔkannaw la? Association in a sigira cogo min na fɔlɔ na nka dɔɔni kuntigi a la. Komi ne bɛ émission lamɛn Karabɛnta da sera karamɔgɔ ka yɔrɔ dɔ ma. O y'a sɔrɔ ne o karamɔgɔ an bɛɛ bɛ denmisɛnya la. Ne ko Karabɛnta ko ne yɛrɛ tun bɛ nin jama la. A ko ne ba e bɛ min ko n bɛ Badilabugu. N'i bɛ Badilabugu a ka di ne ye an ka a kɛ tɔn ye. N ko problème t'a la. A ye n ka numéro di jama ma a don n welela yɔrɔ caman. Abidjan wo
faransi wo kuwɛti wo tɔn in yɛrɛ président a danga o bɛ Abidjan Dogo ko Seydou Jara o de dalen bɛ nin kan bon a mana tila nin bɛ bɔ ka foli kɛ n y'a wele don dɔ n ko i mana tila émission na cɛ min bɛ foli kɛ n ko nin ye Aidara kanubagaciba ye a ka di ne ye a ka numéro di yan n b'a kɛ n ka tɔn président donc a y'a ka numéro di yan ni a sera ɲɔgɔn ma o cogo de la kabiri n ye tɔn in sigi ka se bi ma a bɛ bɔ samedi kalo kalo a bɛ taa an ka so réunion bɛ kɛ samedi sabanan a bɛ taa tɔn réunion na a ma salaya don kelen matu a n'a muso u bɛɛ de bɛ taa a jama ka ca tɔn bɛ fo Kuwɛti Abidjan Faransi n yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ yen o ye tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye Aramata Samake ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnn'a ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ n na wagati wɛrɛ la a bɛ se ka kɛ an bɛ sigi tɔn yɛrɛ ale n'a kɔnɔko k'a bɛɛ walawala ka di aw ma nka bi an ye ci bila aw ma an bɛna jɛ ka masala fɛn min kan o de ye fɛn fana ye min b'an ka denbayaw kɔnɔ bi ni a kɛlen bɛ ka an bɛɛ kɔnɔna fili wa an bɛɛ fana nɔ b'a la o ye fɛn jumɛn ye la bonne éducation familiale un devoir commun mara a kɛko ɲuman a ka kan maraden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na duden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kan ka se ka mara sɔrɔ i ka dutigi bolo donc an bɛna jɛ ka masala o de kan bi Usage dutigi o ye cɛw ye e bɛ se ka mun de fɔ an ye mara kan n'o ye éducation de base ye kabiri wagati min na ni den si ka dɔgɔ a ka mara cogoyaw e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka tanu ka barika da ni y'an selen ye nin bɛɛ la kow tiɲɛna ka taa se fɔ niveau ma mara ntanya de y'a se mɔgɔw ma ni mara dun ma ɲɛ hɛrɛ ta kɔfɛ o la fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye cɛ de ye dutigi ye e de bɛ muso ɲini ka na n'a ye so ka na i si sɔrɔ mais ni bange daminɛna i fana jigi b'i denw de kan i n'a fɔ e yɛrɛ furu kɛ cogo min o tuma Alakira ko an ma sallallahu alaihi wa sallam a ko a ye den ka hakɛ fɔlɔ min bɛ a masa kan o de k'i ka den ba ɲini du ɲuman kɔnɔ n'i ma muso ɲuman sɔrɔ i tɛ se ka den ɲuman sɔrɔ cogo si ka bɛɛ b'o dɔn hali bamanankan na ko ni ba ɲɛna den de bɛ ɲa mais cɛ n'i furu kɛtɔ n'i ye ɲinini kɛ muso min i b'a dɔn denmuso min ba ka ɲi du ɲuman den n'i y'o ta ni Ala sɔnna a bɛ nin fana ka du jɔ k'a d'i ma o la ni muso n'i y'a furu n'a nana a fɔlɔ sani aw ka ɲɔgɔn jogo ka ɲɔgɔn faamuya parce que nin lamɔna ni jogo dɔ de y'a ka du kɔnɔ e fana fɛn dɔ b'a ka du fana kɔnɔ nin tɛ min fana dɔn o la n'i nana n'a ye a bɛ ɲini fɛ a ti min dɔn i b'a dege o la n'a filila i b'a ladi ladilikan n'a m'o mɛn i b'a bagabaga o kɔfɛ i bɛ se ka corriger o ye jɔyɔrɔ sabanan ye o la ni muso ye o mɛn ni denw nana bange i y'a dɔn anw cɛw de bɛ taa ɲini kɛnɛma ka na n'a ye muso bɛ min kɛ so kɔnɔ cɛ t'o kɛ donc ni den sɔrɔla jɔn kan ka janto a la i ye jogo ɲuman min don muso la a kan k'o de don denw na so kɔnɔ ni min ye a dépassé n'a kɛɲɛna min na a b'a fɔ fa de ye ni ma nin dabila n b'a f'i fa ye n'a fɔra fa ye fana fa de kan ka a jɔyɔrɔ yira mais kuma caman an b'a ye dɔw bɛ yen den diya kama ni fa magara den na ni ma farati a bɛ taa wuli ba dusukun na o la den caman bi tiɲɛ k'a sababu kɛ ba bi ko diya denw na u k'u sago kɛ bon n'a dun taara ɲɛfɛ kuma min k'i bɛna bɔ a la a bɛ gɛlɛya bamananw ko ten ko ni i ye bere bila n'a jara ni position min ye n'i k'i b'a tile n'i ma farati a bɛ kari de o la cɛw kan ka janto mara cogo la kosɛbɛ i ka muso bila a sira kan
ni min y'a dépassé e de kan ka bɔ a la mais ni e yɛrɛ tilala ka bila ka fara den ka ba contrôle la ni ma farati mara yɛrɛ ti ɲɛ tuguni o kuma i t'a dɔn o don fo tagalen ɲɛfɛ ni mɔgɔ sa n'a ye sonyali daminɛ ka kɔlankolonkɛ daminɛ sa jɔn tɔgɔ bɛ fɔ aw de tɔgɔ bɛ fɔ donc ka kun ka ma joona k'a kunbɛn san'akaw bɛɛ dan inchallah. Ayiwa an b'i fo faamuyali sɔrɔla kumaw la Ba Jaratu yali e bɛ se ka mun fɔ an ye den ka mara kun fɔlɔ kan kabiri wagati min na den ka dɔgɔ mara cogoyaw kan. kabiri wagati min na den ka dɔgɔ fa ni ba olu de b'a lamara fɔlɔ bɛɛ de tun bɛ jɛ ka den lamɔ mɔgɔ kelen b'a wolo mais bɛɛ bɛ jɛ k'a lamɔ o tɛ sisan ta la ni den kun ye kokolon kɛ sisan e tɛmɛntɔ i y'a sɔrɔ kokolon na i b'a minɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ti den yɛrɛ b'a kasi k'a ɲɛji cɛ ka boli ka don a kana to mɔgɔ ka bɔ a kalama ni bɔ kɛra kalama a bɛ ti ka fara a kan ɔ mais sisan ne ye i bolo maga dɔ den na sisan k'i terimuso den don ou bien i balimaden don k'i bɛ jogo kolon bɔ a la o yɛrɛ fɔlɔ bɛ e kɛlɛ n'a fɔ an ka taa a ye nin k'i la kun min kama a k'o fɔ n ye ɔ mara tiɲɛ yɔrɔ dɔ y'o ye bon sokɔnɔna yɛrɛ la fa ni ba ni den ye kokolon kɛ sisan ni fa ko k'a b'a bɔ a la ba b'a fɔ ko fara n fa tɔgɔma na ayiwa n'a ye kokolon kɛ ni ba ko k'a b'a bɔ a la fa b'a fɔ fara n ba tɔgɔma na donc o ye mara tiɲɛ yɔrɔ dɔ ye o laban ye kɔlɔlɔ jugu de ye an bɛ t'o ye ɲɛfɛ o de tun don. Ayiwa an b'i fo ayiwa i y'a yɛrɛ i ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko fɔlɔ la ko mara tun bɛ kɛ cogo min na ko sisan nɔ ko ni i ko k'i bɛ mara kɛ ten tɔ k'a ti ɲa fɔlɔ la ni den tun bɛ kokolon kɛ ko a tun bɛ corriger a tɛ se ka taa la a kun b'a la kali kɛnɛ ma ɔ e yɛrɛ bolo mun de nana ni o waleya in ye an ka société la. min nana n'o waleya ye o bɛɛ ye marabaliya kelen ye parce que a bɛ daminɛ mansaw yɛrɛ fɔlɔ la n'o tɛ fɔlɔ fɔlɔ ni e ni kan sinamuso bɛ so kɔnɔ i ni sinamuso bɛ so kɔnɔ e den mana wolo o tɛ gɛrɛ e la o bɛ t'e sinamuso bara o bɛ gɛrɛ kan sinamuso la donc o t'e dɔn a mansa ye o a bɛ to ninnu de fɛ ɔ bon yɔrɔ hali ni olu ye ko k'o la e tɛna kuma dɛ mais ni i ye kumatɔ ye c'est que den ma di a kɛra kelen ta ye dɛ o yɔrɔ de y'o ye. Ayiwa Usaji dɔ b'i bolo ka fara an ba ka kuma kan. a ka di muso caman ye o ka denw mara cogo ɲuman na mais ba ye a fiɲɛ bɛna bɔ jɔn na fa bɛna denw da a ni kan jange da a ni kan kojugu fɔ ko bɛ taa kɛ boloda ye u bɛɛ bolo voilà n bɛ min fɔ cɛw a ye den mara fɔlɔ kunkɔrɔ to muso bolo ni min y'o kɛɲɛ n'a fɔra ɲɛna a kana sɔn a ka ja la ala kɛra dɔ fana a ko denmisɛnninw a ye janto la ko n'i ma den la kasi a misɛnmanin n'a kɔrɔbayala a b'i la kasi maa min e mago bɛ den nafa na o b'a sɔrɔ a jogo tiɲɛna pewu dilancogo t'a la jɔnya s'a ma e de b'a ladiya ni fɛnw ye ani min man kan fo ka taa a kafa k'a yaada hali e yɛrɛ kuma kan mɔgɔ tɛna k'a la tuguni y'a dɔn ba kɔni tɛ a ma fa kuma kan mɛ a bɛna mun mɛn ba da foyi mɔgɔtigɛ b'a la o kuma u ka janto denw na pour que jamana ka ɲa dugu ka ɲa quartier ka ɲa ni mara tiɲɛna bonya bi ban pewu o la ni mɔgɔ bɛ bɛn sa bɔ o de ye a ka hali fo n'i ma farati a mɔgɔ t'o la a b'a tigɛ ɲɔgɔn na quoi mun na parce que éducation tɛ pɛrɛn la sɔgɔmada fɛ kan ka den dege a kan ka taa foli kɛ a kɔrɔ bɛɛ la ka se a fanciniw a n'a banciniw ani a mɔkɛ n'a muso a kan ka taa suntɔrɔ ka foli kɛ nin bɛɛ la o ka dugawu ka ɲi nka du caman kɔnɔ sisan i b'a ye bon foli tɛ yen bon depuis e ma bonya yira a la ka kɔrɔ yira a la nin ye kɔrɔ ye k'a yira nin ye i fancinin ye a bonya ta nin ye bancinin ye a bonya ta o bɛɛ pɛridi la ba ye ɲɛ ci o ka fa ye ɲɛ ci o ka fɔ hali u yɛrɛ fila u mɔgɔ t'u la k'u fo bonjour awɔ a banna bonjour mɔgɔ a banna mais e tɛ baro kɛ ni denbaya ye ka juguman yira ka ɲuman yira fa bɛɛ kan ka baro kɛ ni denbaya ye tuma dɔ to ka denw sigi i ka baro kɛ u ɲɛna nin man ɲi nin ka ɲi a ye nin kɛ a ye nin to yen
nin taabolo de b'a to i bɛ se ka nafa sɔrɔ taalen ɲɛfɛ mais fɛn minnu man ɲi n'i y'a ye o la i kan ka a balili kɛ a la quoi n'i ma min ye ni ba y'a f'i ɲɛna ni o y'i muso ye i jija i ka fara kan a bɛ dilan cogo di pour que jamana ka se ka ɲa ni jamana mara changé la n'a tiɲɛna siga foyi t'a la o kɔrɔ ye aw hɛrɛ foyi tɛ yen k'a b'a jigi da o kan bɛɛ pɛrɛn d'a ma ala ka i bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ in na o ye nin ye quoi. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hali bi an y'o de fɔ n'i y'a mɛn ko diɲɛ ka di i yɛrɛ b'a kɔnɔ de adamaden i mana kɛ fɛn o fɛn ye den ale ka di ala kana a to muso si ma kunpanna ala y'a to minnu fana ma kunpanna u tere tɛ u ka kunnangoya tɛ ala ye bɛɛ da ka bɛɛ n'i dakan da wa an b'a yira fana k'a bisigiya k'a fɔ den bɛ maliden bɛɛ bolo den bɛ muso bɛɛ bolo a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ma jeli sinɔgɔ mais o tɛ se k'i kɛ den tan ye surtout Afrique donc bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin émission kɔnɔ maa b'i sɔrɔ den dɔn nka i t'i suden den dɔn maa b'i sɔrɔ den dɔn i tɛ hijibiye di den dɔn o tuma n'i ye den o den k'i ta ye a ka ca ala fɛ o y'i den ye o tuma bɛɛ k'i yɛrɛ ye émission kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la ba Ajaratu an bɔra sisan ka ustazi ka kuma lamɛn e ye dɔ ye kunun na alhamdulilayi an bɛ ala deli hali bi ala k'a ɲaamɛ i la ba Ajaratu fɔlɔ la aw tun bɛ denmusow mara cogo di an tun bɛ denmusow mara cogo min denmusonin fɔlɔ dugu mana jɛ i b'i yaala i b'i mansaw fo komi président y'a fɔ cogo min i b'i mansaw fo i b'i ba ka baara kɛ i bɛ taa i ba sinamuso minnu bɛ yen kan sinamusow nin ye n ba ye nin tɛ n ba ye o tun tɛ fɔlɔ ta la denmusonin de tun bɛ du bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ mais sisan ta hali ni dɔ ye ɲɛŋunu bɔ a la sisan ba mana na a b'a fɔ a ye ko karisa ye nin fɔ ne kɔ tan ne ma taa fɔlɔ n'i kun y'o fɔ ba b'a tɛgɛ k'i da la to i tɛ segin a kan tugun dɛ donc denmusonin kun bɛ mara ten o cɛlataga don mana se e min ye den woloba ye e ka foyi t'a la i tɔ ninnu dɛ olu de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ wa a bɛ taa sigi yɔrɔ min na yɔrɔ kɔni dilanni kɛra ka don a bolo ye a mana taa ye a b'o dilan a ye faso a marala cogo min faso kɔnɔ a bɛ t'o de ladon a cɛla la fɔlɔ ta a tun bɛ kɛ ten tɔ de mais o tɛ bi ye dɛ ustazi non fɔlɔ denkɛ ne tun bɛ mara cogo di den cɛman bɛɛ b'a ɲini i k'i fa nɔ ta ni fa taabolo ka ɲi dencɛ toujours i b'i to k'a wele i b'a ladi karisa kun bɛ tan i ma e yɛrɛ ɲɛ b'o la a taara laban cogo di a kun bɛ nin de kɛ o kosɔn nin y'a sɔrɔ donc n'i bɛ denkɛ wele k'a ladi cɛsiri la don dɔ i ɲɛ b'a la ne bɛ ka nasɔngɔ de bɔ bi nka don dɔ ne bɛ se ka dɛsɛ i n'a fɔ n tɛna kɛ o la e de kan ka du ta i bɛ denkɛ wele k'a fɔ baro ka ye ka tila k'a bila o baara fana sira kan ka cɛsiri nɔgɔya a ma i b'i cɛsiri ni hɔrɔn dulonnen ɲɔgɔnna la tigɛ i ka hɔrɔnya sira nafa filanan juguya a b'i maa danbe tiɲɛ a b'i mago sa fɔlɔ i b'a ye n'a fɔra ko karisa den bɛ sonyali kɛ a tɛ furu sɔrɔ o sigiyɔrɔ la danaya bɛ ban ka bɔ a kan wa maa si t'a fɛ n'a di e di a ka ye ko i terikɛ dɔ kan parce que sɔn don maa si t'a fɛ filanan adamaden jugu n'a fɔra ko mɔgɔ dɔrɔn ni jugu pɛrɛdi la i ka maaya adamadenya banna quoi a bɛ fɔ i fa filanw n'o ye u b'i ka na u ka doni minɛ i ka taa bila so u b'a ka bɔ kungo kɔnɔ u b'a ka bɔ sugu la u ka feerekɛyɔrɔ la ni e de fɔlɔ la k'a ye sin k'a ka doni minɛ a ka saki minɛ i ka n'a bila so bon ni o kɛra u b'a fɔ ko nin jɔn den ko karisa den de don quoi han e m'a dɔn fa y'a mara ou bien e m'a dɔn ba y'a mara ko n'a y'a fa filan fɛn o fɛn ye ka doni to a kɔnɔ a bɔ ka doni minɛ a bɛna bila so filanan ko n'a bɛ kuma fɛ hali a tɛ fɛ k'i a ɲɛkɔrɔta k'i lajɛ a bɛ kuma fɔ ka ban k'a sɔrɔ a kun surilen don donc a b'i dɔn ko de maralen don
mais est-ce que o mɔgɔ sugu o bɛ se ka kari cogo di ka taa fɛn kɛ min tɛ bɛn k'o ye lebu ni malo ni lagosi a tɛ se ka kɛ parce que a lamɔna n'a ye n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛna a ka lamɔ de yira ye gasi adamaden ni gasi pɛrɛla i tɛ maa gasi dɔn o ye jogo tiɲɛni i tɛ kɛta dɔn i tɛ fɔta dɔn nin ye fa filan ye nin ye ba filan ye i t'a dɔn i kan ka min fɔ a tigi ma donc kabini ye mɔgɔw ka danaya bɛ bɔ i kan nka ni jogo ɲɛna i b'a ye hali ni kalanba t'i la mɔgɔw b'a essayer ka i bila place la parce que u b'a dɔn i tɛna tiɲɛni kɛ t'a nafa dɔ ye ni ɲinini kɛ fan o fan ko i bɛna di i den cɛman ma u b'a fɔ ko cɛnin ka ɲi dɛ a y'a d'a ma parce que an y'a ye a bɛ tan a bɛ tan donc i b'a ye depuis yen aw ka mara a bi dɔn aw bi bonya sɔrɔ ka tila ka aw ka ɲinifɛnw fana ka di a ma a bi sɔrɔ ɲuman sira kan parce que aw y'a lamɔ ka ɲa jogo ɲuman yɛlɛ a la kɛnɛ ma a kumacogo la ko kɛcogo la nin bɛɛ dafara la ni aw ka mara sira ye inchallah. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ tila ka segin nin yɔrɔnin kan i bɔra ka kuma dɔ f'i ka kuma kɔnɔ ko fɔlɔ la n'i ye doni ye masa filan bolo i b'a minɛ i bɛ taa bila nka bi i yɛrɛ ye den min jeli sinɔgɔ i ni doni bɛ tɛmɛ o la a t'a minɛ i la jango kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ den ma donc denmisɛnninw k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na ji kunnankolon tɛ kumu barika a tɛ sɔrɔ ten gansan o kɔfɛ usage fɔlɔ la masa bɛ yen i komi an bɛ bi tile min na masa kelen bɛ yen nka bi anw ka tile bɛnna wagati min ma anw bɛ ɲini ka na an bolo fila da an kun ka kuli a da bɛ ɲini ka na diya bangebaliw la ka tɛmɛ minnu ye bange kɛ ka da kan ni an y'an ka du kɔnɔnaw lajɛ i b'a sɔrɔ denkɛ kamalenkɔrɔ belebele falen b'i bolo denmuso sungurunkɔrɔ belebele falen b'i bolo n'i ko a ma daga ta k'a sigi a kulo ma baara b'i bolo dencɛw bɛ pɛrɛn masaw fɛ i b'a fɔ ko ayi fo masa dɔw an bɛ siran ka kuma an denw fɛ ka sababuya kɛ u bɛ an kunbɛn cogo min na yali fɔlɔ la nin tun bɛ kɛ wa. la n bɛ na masalan kunkurun dɔ bɔ o k'a dɔn danga kɔlɔlɔ ye fɛn min ye kunfɛ kuma tɛ ala ka tile la cɛ dɔ tun bɛ yen a ye jahadi kɛ 100% ka tila ka alabato bɛɛ ka nɔfɛ mais a ye muso furu a tun bɛ ba in labato komi kabako fa fatulen mais mun kɛra a nana muso furu muso in nana diya nin ye ne muso in y'a dɔn don o don ko a baramuso bɛ nin fɛn in de fɛ ne ba in y'o bɔ a da k'o fɔ denkɛ ye ko an ka nin kɛ bi ni muso tulo donna la contraire quoi n'a fɔra a mago bɛ to la a b'a fɔ ko non an b'a kɛ tigɛ musoba kɔrɔla kan fɛn min nege b'a la a y'a jɛ o la et puis denkɛ in fana taara k'o to yen k'o ja ala nana kɛ ala nana cɛ in minɛ tile 3 sikara i b'a fɔ ko a bɛ sa sisan o taara kuma ɲɛfɔ kɛra ko a ma ne faamuya dɛ karisa ye jahadi kɛ a ye fɛn bɛɛ kɛ a ko nka mɛ a filɛ sikara minɛ k'a da sago la kɛlen kuma fɔlen a ko yala k'a ba bɛ ko k'a ba bɛ a ko a y'a wele ka na o y'a wele ka na a ko mun b'i den cɛ a ko foyi k'a ye bonya ka barika ɲini ko nka muso in donnen dɛ ko a kɛra dangatɔ ɲuman ye ko n ye fɛn bɛɛ fɔ a ma sɔn ka fɛn bɔ a la quoi a ko musokɔrɔba ko an b'a ɲini fɛ yafa i den ma sɔn ko a tɛ kisi k'a tɛ kisi mais kuma fɔlen a ka ma ko n tɛ se ka yafa sabu a ye min kɛ na ne ka den wolo k'a lamɔ ka muso furu ka d'a ma muso kana ne mara n ka du kɔnɔ ka n cɛ n diya n ye fɛn na ko yala ko n bɛ se ka sɔn cogo di ko n'i ma sɔn a ko sabo k'a taa lɔgɔ ɲini ka na taa lɔgɔ ɲini ka na tasuma dɔ lɔgɔ la ko a y'a ta o y'a ta ko b'a fili a kulela quoi a ko aw bɛna mun kɛ la ko k'a jeni sisan sabu haraka tɛ kisi ko munna ko a ye i sɔn jɛlen min kɛ n'i k'i ti yafa ma ko anw b'a daminɛ fɔlɔ a ko n'o don ko bɔn ko n yafara ma i b'a dɔn o kɛra dɔrɔn a ye kalima fɛ dɔrɔn bɔn ni bɛnna mun y'a sama a farala muso kan k'a ba kɛlɛ n b'a ɲini bɛɛ fɛ n'i ye muso furu sanni i ka muso ye ɲɛ na i b'a ye degun min kɛ kalo 9 ka degun ka tila ka na i bɔ nɔgɔ la san 7 ka jɔ n'i ka fɛn bɛɛ k'i don kalan na muso furulen e ka tila ka na o ja ta k'o wusa n'i ba ye a bɛ mun ye muso la denwolomuso la e bɛna den jumɛn sɔrɔ ko o bɛ kɛ dugawu den ye
i ye min kɛ i bɛna fɛ min ka bon ta ye o la mɔgɔw ka janto bangebaa ko n'i ka ko fiɲɛ bɔra yen ko banna pewu diplôme tɛ mɔgɔ ɲɛ tuguni cɛsiri tɛ mɔgɔ ɲɛ tuguni e b'i gulo mɔgɔ la fo ka t'i sa wa i tɛ foyi kɛ k'a b'i ɲɛ bolo a bɛɛ bɛ ci sira la o la dugawudenya o ka janto a la maa kana sɔn fiyewu k'i mansa dusu kasi n'a ko nin kɛ n'i tɛ se a fɔ a ye min fanga tɛ la a ɲɛfɔ a ye mais a ka n'i bila foyi la e ka i ban ka a kɛ k'i ta kɛ quoi a bɛ degun min se mansa ma don tɛ dɛ o la ala fana b'i jɛ ka ɲini fɛn bɛɛ la a tɛ sɔn inchallah an ka du kɔnɔnaw la bi an bɛ ɲini kana siran an denw ye k'u ci ka kuma u fɛ wali kelen k'u bilasira bugotigi falenw bɛ yen u tɛ sɔn baara ma masa yɛrɛ bɛ siran k'u ci dencɛ kamalenkɔrɔw bɛ yen n'i da wagaw ye n'u pɛrɛnn'i kunna a bɛ kɛ k'i ka kuma kunu yali fɔlɔ la aw tile la den tun bɛ se k'u k'a masa la wa munna aw sera ka o bɔ aw denw bolo anw disera bi munna aw sera ka o bɔ aw denw bolo anw disera bi fɔlɔ e kun b'i den bugɔ fo k'a jogun i yɛrɛ bɛ tila k'a furakɛ foyi t'a la bi hali i yɛrɛ woloden i tɛ se k'a bugɔ i sago la denmisɛnnin y'a bila a kunkɔrɔ ko hali ni n ye nin kɛ n tɛ bugɔ n tɛ kɔrɔfɔ n tɛ nɛni i t'o kɛ o n'i y'a ye denmuso npogotigi b'i da bi so kɔnɔ ka sunɔgɔ ba bɛ tobili kɛ k'a d'a ma a y'a dɔn kɔrɔfɔbaga t'a la fa tɛna kɔrɔfɔ kɔrɔ tɛna kɔrɔfɔ foyi den kɔni bɛ to a yɛrɛ ma de a bɛ baganya lamɔ du kɔnɔ de n'a wulila tuma min a ka d'a ye cogo min a b'a kɛ ten n'o tɛ anw ta tile walahi i bɛ bugɔli da i b'a yiri mɔden na i b'i bugɔ de hali baara ka daminɛ sisan aw bɛɛ bɛ du kɔnɔ musomanin dama aw ka kan ka ɲɔ susu bɛɛ ka se kolon kɔrɔ e ma se yen i kun mana kɛ yɔrɔ min i bɛ yɔrɔ fɔ dɛ i bɛ ti de wa k'a fɔ i woloba b'i ten o t'i ti dɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'i ti e bɛ taa lakali min a tɛ sila ka taa lakali ba ye mais o tɛ bi ye dɛ bi i yɛrɛ woloden i b'a fɔ ko e ye nin kɛ mun na ne ye nin kɛ hali sini n b'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ a dan to ya mais e bɛ tila k'o kun ten a bɛ kun i fɛ ten a mana kɛ mɔgɔ wɛrɛ fana na du kɔnɔ a bɛ kun mɔgɔ wɛrɛ fana fɛ ten parce que i y'a k'i ba la a ɲɛna donc o de ye kɛlen ka an sɛgɛn du kɔnɔ bi dɛ ayiwa an bi a yira aw la ka fɔ ni émission tako fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan ale kɛnɛ kɔnɔna la sisan hali bi fɛn min ye mara cogoya ye an b'o hukumu kɔnɔna la k'a yira denmasaw la hali bi an k'an timinadiya denw nɔfɛ an ka se ka denw na dilan k'a yira denw na ka fɔ olu de ye siniɲɛsigi ye ayiwa ustazi ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ ko denw ni buramusow u tɛ fɛn to fɛnkɔrɔbaw t'a la mais n'i y'a mɛn i buramuso ka i muso k'i ba bonya n'o ye buramusonin cinin ye o k'a sɔrɔ a nana sɔrɔ e min bangebagaw don e yɛrɛ ye sira min yira a la a bɛ tugu o de kɔ n'o tɛ ne ka hakilina la n'i ye muso ye ka kobokɛla kɛ cɛ ba la bɛɛ cɛ de y'a sira d'a ma o tuma ala ka hakili ɲuman d'a ma mara a bɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen wele e b'a la ne b'a la an ka jɛ an k'a ɲini ni hakili ye a k'an bɛɛ sɔni